An balimaw aw ni sɔgɔma radio Joliba lamɛnbaga cɛ ani muso denmisɛn ni maabakɔrɔba an ka foli ni tanuni an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma bi alamisa janvier 25 limanaw minnu bɛ k'an lamɛn radio Joliba sanfɛ Bamakɔ yan Segu Sikaso an ka bɔlɔlɔ sanfɛ page Facebook fo ka taa se YouTube ma radio Joliba Canal Plus sanfɛ numéro 866 n'i y'o i b'an sɔrɔ min ye ayiwa minnu bɛ k'an lamɛn nin bɛɛ lajɛlen kan an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn aw ka jɛmukan min n'a bɛ sigi don o don k'a daminɛ ntɛnɛndonya la fo ka se juma ma nɛgɛ kanɲɛ 9 mana ni sanga 30 ye limanaw fo ka se a kanɲɛ 10 ma sanga 30 kɔnɔna la limanaw kunnafoni sɛbɛn minnu fasirila awa kunnafonidilaw fɛ an baarakɛɲɔgɔnw don olu bɛ taa ka bigi ta k'a ɲini k'a sɛbɛn anw b'a lajɛ k'a kalan k'a lakali aw ye bamanankan na o kumana fana ka baara ye aw tɔ tora k'aw sigi dɔrɔn ka kunnafoni lamɛn sabu kunnafoni ye hakɛ ye jɛ ka baara dɔ bi sɔgɔmada in na maa minnu bɛ ka jɛ ka baara in kɛ awa min ye kumaso kɔnɔna la yan Bɔkari Tarawele ale bolo bɛ nɛgɛ karafe la minnu bɛ k'an bila bɔlɔlɔ sanfɛ Lamini Kulubali Isa Jabikile Musa Hayidara ka se Augustin Issobi ma Isufu Sangare olu bɛ ka o baara kɛ limanaw ka kunnafoni lakali aw ye a balimakɛ Amadu Njamu Jalo limanaw an b'a fɔ ɲɛna aw danse kunnafoni sɛbɛn olu lakali kɛnɛ kan gafe saba bi an garijɛgɛ donna o de la bi sɔgɔmada in na Nouvelle Horizon bɛ yan Soir de Bamako bi yan min ye le challenger ye an bɛna ninnu de lakali sisan aw bɛ se ka faamuya sɔrɔ cogo min na dɔwɛrɛ tɛ aw danse bisimila an b'a daminɛ ni min ye Nouvelle Horizon ɲɛdan kura awa a kumana limanaw a ka daɲɛ fɔlɔ yɛrɛ la bi awa n'i ye jateminɛ kɛ min bɛ awa CEDEAO ale ni olu kura min n'o bɛ Sahel kofɔ n'o ye Alliance des États du Sahel ye olu ka fara ɲɔgɔn na ka bɔ ɲɔgɔn na limanaw ka tɔn in awa AES ka bɔ CEDEAO kɔnɔna awa a ɲɛnamayara a donna ba la kunungo janvier kalo tile 29 limanaw CEDEAO kɔni y'a ka fɛla fana fɔ sabu CEDEAO y'a yira k'a fɔ ko bugunatigɛ sɛbɛn ko la ko passeport ani carte d'identité biométrique min ni CEDEAO ja b'a kan n'a ma ɲɛ k'a fɔ AES kɔni bɔra CEDEAO la CEDEAO y'a yira k'a fɔ ale tɛna ko in gɛlɛya CEDEAO taara ni sira ye sira min n'o ye dɛmɛ ni hinɛ ye fasiri bɛ ka o de ɲɛfɔ tan a ko n'i ye a lajɛ ko kɔni ka bugunatigɛ sɛbɛn fɛn fɛn bɛ yen n'o ye passeport ni carte d'identité biométrique ni CEDEAO ja kɔni b'a kan ko maa maa bɛ yen k'i bɛ fɛ ka taama CEDEAO jamanaw kɔnɔ baasi t'i la nka limanaw ko min ye passeport min n'o ye AES passeport kura ye CEDEAO min da maga a la dɛ a ma kuma a kan parce que n'o ye Nouvelle Horizon ye a ko nin de cogoya la kunungo min ye Alliance des États du Sahel a jamanaw o kɔni Mali Niger ani Burkina Faso k'u tɛ CEDEAO tɔnden ye bilen o kuma kɔni o banna pewu kunungo araba awa janvier kalo tile 29 o y'a sɔrɔ limanaw min ye AES awa lafasabaw ye awa yan'o cɛ kunna sinungo tarata janvier kalo tile 28 awa olu kɔni wulila jamana ninnu bɛɛ lajɛlen fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka nisɔndiya yira min ye awa farafinna tilebiyanfan jɛkulu ye awa CEDEAO limanaw maaw hakili la ko a fana bɛna ta kɛ marabɔli walima jagoyala ko k'a fɔ ayiwa aw bɔra tɔn na o kumana an na gɛrɛntɛ da aw kan CEDEAO taama k'o ye CEDEAO kɔni ye sira min ta nin ye limanaw ko hinɛ sira don ma ko in gɛlɛya n'i ye jateminɛ kɛ CEDEAO ko passeport ni carte biométrique bugunatigɛ sɛbɛn bɛ maa bolo n'i bɛ AES jamanaw kɔnɔ n'i bɛ fɛ ka taama ni CEDEAO ja kɔni b'a kan baasi t'i la i bɛ se ka taama limanaw o de ye kuma fanba ye o waati kelen fana tɛgɛdenkɔni ɲɛsinna maa min ma o y'an ka minisiri ye n'o ye Abdoulaye Diop ye ko bɔɲɔgɔnya kɛ cogo min na CEDEAO ni AES bɛna fara ka bɔ ɲɔgɔn na cogo min na Mali minisiri min b'an ka jamana ni jamana wɛrɛw cɛ koɲɛ kunna n'o ye Abdoulaye Diop ye ale de sugandira ko ale ka kɛ kumada ye CEDEAO n k'a fɔ AES jamana ninnu olu ɲɛma n'i y'a lajɛ u ye jɛrɛ min kɛ min ye Burkina Faso jamana kan o don ko minisiri fila tɔ min bɛ Burkina ani Niger tɔgɔ la olu de ko k'u bɛ tugu Abdoulaye Diop kɔ k'ale ka kɛ u ka kumada ye n'i y'a lajɛ dɔwɛrɛ tɛ dɛ ko halisa bɔliko kuma in de don yɔrɔ bɔli kɛra o nka limanaw labɛnmisɛnnin tɔ minnu bɛ yen
abe bo tona nga sira miseni minnu be n'olu ma ɲɛnabɔ halisa kuma siga kuma dɔw kan ka kɛ o kan ko Abdoulaye Diop de kɛra o maa ye o kuma ɲɛmaa ye min bɛna bila o kuma ɲɛmaaya la jamana n'i y'a lajɛ farali kɔni kɛra nka farali ma kɛ i n'a fɔ paraw ni bɔrɔ kɔnɔ bila ani anw tɛ bilen si mago tɛ si la a ma k'o ye CEDEAO ni AES jamana ka faamu don min na ko bi jɛkulu fila in u tɛ taa ka ɲɔgɔn to dɛ sisan kɔni u bɛn'u sigi de k'a lajɛ ni AES jamanaw ni CEDEAO jamanaw kelen-kelenna de bɛna lajɛ n'o ye accord bilatéraliw ye walima CEDEAO jamana ni AES jamana yɛrɛ damaw yɛrɛ de bɛna sigi n'o ye accord multilatéraliw ye k'a lajɛ kuma ɲɔgɔnya in bɛna taa nin sira ninnu de fɛ ani gafeko kuma min n'an bɔra k'o fɔ sisan n'o ye bugunatigɛ ye passeport ni carte biométrique taama sɛbɛn ninnu olu bɛna larawe cogo min na olu bɛna labaara cogo min na baara in bɛna taa nin cogoya de la n'o tɛ CEDEAO kɔni ani AES cɛ tɔn fila bɛɛ kɛra damana tɔn ye bɛɛ jantolen don i yɛrɛ la sisan o de ye kunnafoni laban ye min sɔrɔla jamanaw min ye politiki tɔn fɔlɔ min bɛ yen n'ale y'i kanabɔ a ko la k'a fɔ ko a bɛ wele bila jamana ɲɛmɔgɔw ma k'u k'a lajɛ hali n'a sɔrɔla AES bɔra CEDEAO la ko min ye halisa jamana ɲɛmɔgɔw k'a lajɛ bɔli in ka kɛ AES ka nafa de ka sɔrɔ AES ka nafa de ka ɲini o ye politiki tɔn URD ɲɛmɔgɔba n'o ye Gouagnon Coulibaly kunungo janvier kalo tile 29 in AES kɔni bɔlen CEDEAO la politiki fɔlɔ min kanabɔ ka bataki kɛ o ye Union pour la République et la démocratie ala ma hinɛna Sumala Sise ka politiki tɔn o ɲɛmaaya de bɛ Gouagnon Coulibaly bolo bi o de kɛra tɔn fɔlɔ ye min ye wele bila jamana faamaw ma k'a f'u ɲɛna AES kɔni bɔra CEDEAO la nka min tora sa o de ye nafako ye ni jɛkulu fila in bɛɛ lajɛlen ko bɛɛ b'i yɛrɛ ye ko a b'a ɲini jamana faama ninnu fɛ u ka AES ka nafa ani AES bɛ se ka a yɛrɛ sɔrɔ cogo min na u k'o baara kɛ kabi an bɛ sisan ka sɔrɔ ka foli da min kan o ye k'a fɔ yanni AES ka bɔ CEDEAO la jɛrɛ minnu kɛra Niger ani Burkina Faso don tɛmɛnen ninnu na i n'a fɔ Wagadugu janvier kalo tile 26 tɛmɛnen na ni minisiri 3 in tun bɛ yen nɔ a y'a ɲini u fɛ ko u ye laɲini min kɛ n'o de ye k'a fɔ u tɛna datugu CEDEAO ɲɛ visa ko tɛna don CEDEAO ni AES cɛ ko o baara in o ɲɛna ko u b'a ɲini hali sisan jamanadenw n'u bolofɛnw o URD ka kuma ye ko taama sira ninnu ka dayɛlɛ a kana kɛ gɛrɛntɛ ye ka ɲɛsin AES jamanadenw ma limanaw min ye baara bɛ sen na halisa n'i y'a lajɛ AES kɛlɛcɛw limanaw a jala k'a fɔ ko yɔrɔ u farala ɲɔgɔn kan n'o ye force conjointe de l'AES ye ko groupe état islamique min n'o ye bamakɛkuluw ye n'o ye minnu bɛ état islamique au Grand Sahara o kɔnɔna la a jala k'a fɔ ko dancɛ minnu bɛ yen Mali ni Burkina ni Niger dancɛ ninnu na ko AES kɛlɛcɛw farala ɲɔgɔn kan o don ko k'u ye fakoban ciw la a kɛra tarata tɛmɛnen janvier kalo tile 28 n'i y'a lajɛ frontière min n'o bɛ Mali ni Niger cɛ état islamique ka dagayɔrɔba min bɛ yen kunnafoni minnu sɔrɔla ko Mali finitigiw ka nin wulikajɔba in ani Menaka yɛrɛ cɛ kilomètre 50 ɲɔgɔnna a bɛ taa o la ni Bamaci jɛkuluba in n'o ye Daesh ye a bolofara min bɛ Mali kɔnɔ yan n'o ye état islamique au Grand Sahara a jala k'a fɔ ko AES kɛlɛcɛw kɔni sera ka wulikajɔba dɔ de kɛ wulikajɔ min ni n'i y'a lajɛ ka taa Menaka fanfɛlaw la ka taa fo Niger ale dancɛw la kilomètre 100 ɲɔgɔnna ko Mali finitigiw ye duguma kɛlɛ dɔ de kɛ o ni AES jamana tɔ Burkina ni Niger o kɛlɛcɛ minnu farala ɲɔgɔn kan ko Bamaci caman u sera ka olu de bɔnɛ u nin na kunnafoni min ni u bɛ se ka faamu nin ko la o ye k'a fɔ ko kɔsa in na min ye AES jamanaw ye u ye kɛlɛcɛ 5000 ɲɔgɔn ko ka AES dankun ninnu i n'a fɔ Mali ni Burkina dancɛ Burkina ni Niger dancɛ Mali ani Niger dancɛ olu kɔni de bolo bɛ ɲɔgɔn bolo bi ka se ka nin baara ninnu kɛ limanaw nin de ye kunnafoni ye AES ko kibaruya la bi an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ aw bonya b'a la. N'an bɔra yen nɔ limanaw an bɛ to kɔnɔna la a y'a jira k'a fɔ ko min bɛ
awa Mali kɔnɔ yan baarakɛlaw awa olu kɔni bɛ laɲini dankan na kɛrɛnkɛrɛnnenya la syndicat a jala k'a fɔ ko ministre min bɛ baarako ni baaradege kunna ministère du travail et de la fonction publique awa Forobaca k'a ye lettre dɔ cira ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la coordination des comités syndicaux de n'o ye DAF baarakɛlaw olu ka awa syndicat awa b'a fɔ min ma ko coordination des comités syndicaux des directions administration et financière DAF, des directions des ressources humaines, DRH, des cellules de planification et de la statistique, CS, des directions des finances et du matériel, DFM, c'est le primature là. Le mana ajala ka fɔ ko ni coordination ba in de ye lettre ci ministre so ma min bɛ baara ko ni Forobaca kunna k'a fɔ a ɲɛna a kɛra janvier kalo tile 20 baara bila kɛ le mana ɲɛmɔgɔba bɛ Isa Sinayogo de bolo lettre cilen ministre ma ministre ye lettre jaabi o kɛra janvier kalo tile 22 tɛmɛnen na lettre jaabili la a yirala k'a fɔ ko baarabila tile 3 ɲɔgɔn na awa o de bolodalen bɛ lettre in kɔnɔna la k'a daminɛ min ye février kalo tile 19 ka taa bila tile 21 na jamana ministre y'a yira k'a fɔ ko lettre min cira ale ma nin ye ko ale tɛ lettre in a tɛ a lakodɔn a ma sɔn ka lettre in yɛrɛ a ma lakodɔn kun min na jamana o de k'a fɔ ko coordination ye lettre min ci a ma awa ko a ka jaabi kɛra mun ye o de fɔ a ko lettre min cira ma nin ye n'o ye baarabila sɛbɛn lettre ye ministre y'a yira k'a fɔ ko awa coordination ko awa coordination tɛ awa jɛkulu ye min yamaruyalen bɛ ka lettre ci ale san ko baarabila sɛbɛn sabu a ka jate la ko coordination in kɔnɔna la syndicat comitéw caman de b'a kɔnɔna la ko lettre min cira ale ma o comité kelen-kelenna syndicat si ka awa bolonɔ bila tɛgɛ tɛ o lettre la ko kun jumɛn na ale bɛ se ka o lettre awa minɛ ka baara kɛ n'a ye sɔrɔ lettre in bɔra yɔrɔ min na k'a lasegin k'a f'u ɲɛna awa ko baarabila sɛbɛn min n'u y'a ci ale ma ale t'a lakodɔn wa baarabila o b'a yira k'a fɔ ni ninnu kɔni ko k'u bɛ baarabila kɛ awa a tɛna ɲɛ sɔrɔ sabu ko coordination tɛ syndicat jɔyɔrɔ la syndicat kɔnɔna la syndicat de bɛ fara ɲɔgɔn kan coordination ye n'a fɔra ko coordination dama de bɛ lettre ci a yɛrɛ tɔgɔ la o la ministre ko k'ale ni lettre in lakodɔn k'a sɔrɔ lettre in lasegin jamanaw nin b'a k'a fɔ ko Mali la sisan lasɔmini min bɛ yen o ye k'a fɔ baarakɛlaw bɛ laɲini na dɔɔni dɔɔni yɔrɔ kɔsa in na sanfɛ lɛkɔli karamɔgɔw olu ka awa coordination ba n'o ye coordination des syndicats de l'enseignement supérieur et de la recherche scientifique INESUP SECMA olu ye baarabila sɛbɛn don olu yɛrɛ b'o baarabila la ka ban o kɔfɛ jamanaw ninnu n'o ye coordination des comités syndicaux des directions administratives et financiers DAFU direction des ressources humaines DRH des cellules de planification et de la statistique CPS ka taa se direction des financements et du matériel DFM de la primature des départements ministériels awa k'olu de filɛ nin ye k'u ko k'u bɛ taa baarabila la ministre kɔni ma u ka lettre a ma lakodɔn jamanaw ko ayiwa ministre tilala k'a f'u ɲɛna ko pacte social min n'o ye bɛnkan min n'o tɛmɛna awa baarakɛlaw ni syndicatw cɛ ko wa ko o min bilala sen kan nin ye u k'a lajɛ u ka o bonya jamanaw n'a sɔrɔla ko pacte social bilala sen kan syndicatw ni jamana faamaw cɛ baarabila minnu bɛ ka tugu ɲɔgɔn ta dɔɔni dɔɔni o b'a yira k'a fɔ ko baarabila n k'a fɔ baarakɛlaw bɛ laɲini na o ye a damana ko fana ye limanaw bamantima min bɛ yen n'a tɔgɔ ye ko Amadu Boli ko ni Amadu Kufa ka kɛlɛcɛba dɔ de ye Nouvelle Horizon de y'a dɔgɔkun laban in na yɛrɛ janvier kalo la ko min bɛ tali kɛ forces armées maliennes FAMA k'u ye ni cɛ in u ye a bɔnɛ a nin na janvier kalo tile 26 san 2025 min bɛ tali kɛ Abu Aziman ale tɛmɛnen kɔfɛ limanaw a ma tɛmɛ lɛri 24 ɲɔgɔn na o bɛ bɛn tile kelen ma ko FAMA u filɛ nin ye ka dankari kɛ bamanciw groupe de soutien à l'islam et aux musulmans dɔw yɛrɛ fana ko a ma ko GSIM yɔrɔ Amadu Kufa ale bɛ nin jɛkulu in kɔnɔ a ka bolofara dɔ don Amadu Boli ye jamanaw a jala k'a fɔ ko dankari kɛra la a kɛra Kolongo mara de la Kolongo yɛrɛ bɛ Masina bɛɛ lajɛlen u bɛ Segu marabolo kɔnɔna limanaw n'i y'a lajɛ nin kɛra dadigiba de ye olu bɛ yaala la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Masina bonyana kosɛbɛ bunadamadenw tɔɲɔni na minɛni ani fɛn caman fɛn minnu bɛ yen n'o bɛ tali
wariw ani balo n'o ye n'a k'u bɔnɛ u ni na jamana ko u ye nin caman de sɔrɔ u ni na n'i y'a lajɛ zone min ye ka taa se Nansabugu kajɔ de la nin yɔrɔ kofɔlen in na Masina mara la ye k'u taara bɔ ni cɛ in kan n'o ye Amadu Kufa ka ni kɛlɛcɛ in ye Amadu Boli jamana ko kɔni ye dankariya la ka bɔ kɛlɛcɛw la kunnafoni filɛ nin ye limanaw a ye nin bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ aw bonya b'a la. N'an bɔra yen nɔ fasiridi sɛbɛn min bɛ yen n'an b'a fɔ a ma ko le soir de Bamako limanaw an bɛ don ale kɔnɔna la a kumana a y'a yira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ Sherifu Usumani Madani Hayidara ale filɛ nin ye ka jɔnjɔn belebele sɔrɔ limanaw nin ye wale ɲuman dɔn ye ka ɲɛsin Sherifu Usumani Madani Hayidara ma o conseil islamique ɲɛmɔgɔ a jala k'a fɔ ko jɛrɛjɛkulu dɔ bɛ yen farafinna yan u k'a ma conseil africain franco arabe awa ko pour les grades u k'a ma ko CAFAG o filɛ nin ye ka Sherifu Usumani Madani Hayidara k'a décorer ka jɔnjɔn da disi la limanaw jɔnjɔn in bɛ min ko fɔ o ye ko Sherifu Usumani Madani Hayidara jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ awa bɛn ni cɛ labɛn na ani i mana kɛ maa fasugu o fasugu ye awa Sherifu Usumani Madani Hayidara k'a bɛ lamɛnni kɛ mɔgɔw ka fɔ ka bɛn a jɔyɔrɔ bonyana o la kosɛbɛ o de la conseil africain franco arabe pour les grades k'a filɛ nin ye ka Sherifu Usumani Madani Hayidara ka jɔnjɔn d'a ma jɔnjɔn in limanaw ko maa bɛ se k'a fɔ Sherifu Usumani Madani Hayidara ma bi kɔfɛ ko docteur Sherifu Usumani Madani Hayidara limanaw ko o tɔgɔ bɛ se ka fɔ a ma bi sabu jɔnjɔn min dira a ma nin ye k'a bɛ dɔgɔtɔrɔya de kofɔ o b'a yira k'a fɔ awa hakili juru carininen don kosɛbɛ buna hadamadenw ka cɛ labɛn ani maaya yɛrɛ ani awa basigi awa Sherifu Usumani Madani Hayidara sen yera o la Mali kɔnɔna la yan o bɔlen kɔ ye limanaw ko min ye conseil africain franco arabe u ye laseli in kɛ Mali de la yan centre international de conférence de Bamako la a kɛra tarata tɛmɛnen janvier kalo tile 28 a jala k'a fɔ a sen fɛ awa min ye kuma kɛra min kan o de ye ko hinɛ ɲɔgɔnya limanaw o de bɛ se ka kɛ sababu ye buna hadamadenya yɛrɛ bɛ se ka ɲɛtaga sɔrɔ kosɛbɛ Sherifu Usumani Madani Hayidara jɔyɔrɔ de bonyana o la o de y'a to limanaw k'u ye nin jɔnjɔn in d'a ma k'a kɛ docteur ye o bɔlen kɔ ye limanaw ko yɔrɔ Donald Trump ale ye lamɛrikɛnw ka jamanakuntigi kura ye ale sigira lamɛrikɛnw ka jamana ɲɛmɔgɔya la a sigilen ma tɛmɛ tile damadɔ kan a y'a yira k'a fɔ ko a bɛna taabolo kura don a ka fanga la o taabolo kura ninnu limanaw k'a ye tile 90 ɲɔgɔnna de ta dɛmɛ o dɛmɛ bɛ bɔ lamɛrikɛn jamana na ka ɲɛsin awa farafinna jamanaw ma k'a y'a tigɛ fɔlɔ tile 90 Mali b'o jamanaw la limanaw dɛmɛ bɛ se jamana minnu ma Mali b'a la n'i y'a lajɛ a kɛra kamana ganba de ye kosɛbɛ nin waati laban ninnu na amɛrikɛnw ka dɛmɛ bɛ tɛmɛ cakɛda min fɛ Mali kɔnɔ yan o ye USAID de ye limanaw USAID k'a ko kunnafoni minnu sɔrɔla k'a ye laseli kɛ ka ɲɛsin awa ani maa o maa bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ n'o y'a ka partenaires ye a kɛra maa kelen maa fila ye o partenaires bilatéraux multilatéraux k'a y'a f'u ɲɛna k'a fɔ ayiwa ale ka baara a b'a sonsɔrɔ fɔlɔ sabu ko awa amɛrikɛnw k'u filɛ nin ka robinet de datugu nin cogoya la Mali la ka sababu kɛ mun ye ko u ka jamana ɲɛmɔgɔ n'o ye Donald Trump ye k'a filɛ nin ka hakilila dɔ de ta hakilila in tɛ dɔwɛrɛ ye awa ko dɛmɛ minnu bɛ ta ka ɲɛsin jamanaw ma ko lamɛrikɛnw ko k'olu ka awa taabolo tɛ nin ye kɛrɛnkɛrɛnnenya Donald Trump awa k'olu b'u ka jamana lajɛ fɔlɔ awa ko jamanakuntigi kura min sigira nin ye a b'a lajɛ baaraw kan ka taa taabolo minnu kan dɛmɛw bɛ yɔrɔ minnu na ka ɲɛsin yɔrɔ minnu ma n'a sɔrɔla dɛmɛ ninnu yɛrɛ a bɛ to sen na ayiwa a fɔra banna n'a tigɛra yɛrɛ o fana n'a gɛlɛya don dɛ limanaw ko Mali la yan ayiwa a gɛlɛya yɛrɛ a kuma kun fɔra premier ministre kɔrɔ Musa Mara fɛ Musa Mara kun ye jamana ɲɛmɔgɔw lasɔmin k'a fɔ ayiwa ni n'a ma ɲɛ k'a fɔ Donald Trump ye nin kuma fɔ o kumana jamana faamaw kan k'u labɛn sisan u kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ kura minnu tigɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la dugujukɔrɔ nafolo ko la o nafolo minnu bɛ sɔrɔ o la u k'a lajɛ nin gɛlɛya ninnu a kana se ka dadigi kɛ jamanadenw na ko Musa Mara ka kuma de jɔlen filɛ nin n'i y'a lajɛ ko awa Donald Trump awa a kɔni y'a yira k'a fɔ ko dɛmɛ ninnu bɛ tigɛ fɔlɔ yanni u ka fanga a ka sigi ka jɔsen 2 sɔrɔ yanni don nataw cɛ tile 90 awa o de laɲini bɛ o ko la
limanaw ningaliba min ni maa bɛ se k'o kɛ yɛrɛ la bi o de ye k'a fɔ USAID awa ni Donald Trump ye baara sunsoliko kuma min fɔ tile 90 n'o nana bɔ yen nɔ ka ayiwa sira minɛ tuguni a fɔra banna nka n'a nana jɔ pepewu yɛrɛ awa limanaw da wulila sungalama ye dɛ kunnafoni de ye nin ye soir de Bamako an ye nin sɔrɔ a kɔnɔna la limanaw yan'an ka bɔ soir de Bamako kɔnɔ an bɔra ka dɛmɛ ko kuma min fɔ awa Mali kɔni an bɛ souveraineté ko kuma la n'o ye yɛrɛya ye nka Mali jamana bɛ ayiwa dɛmɛ ɲini na halisa fasiri de nin kuma fɔ soir de Bamako an ka minisiri min n'o ye Asaba Jalo Ture ye limanaw k'a bɛ taamana Genève kɛrɛnkɛrɛnnenya la Suisse ale fa b'a la limanaw jala k'a fɔ ko Asaba Jalo Ture a ka nin taama in médecin colonel taama in bɛ don hukumu kɔnɔ dɛmɛ ɲini don fasiri b'a ɲɛfɔ cogo min na sabu ko a jala k'a fɔ ko Mali mago bɛ dɛmɛ min na bi limanaw n'i y'a fara ɲɔgɔn kan dolari wari la a bɛ se $771 ma k'a sababu kɛ gɛlɛya min ye Mali jamana sɔrɔ awa waati yɛlɛma kɔlɔlɔw la san 2024 tɛmɛnen na awa hali n'a sɔrɔla awa diɲɛ maa kun ye dɛmɛ ta i n'a fɔ lamɛrikɛnw yɛrɛ limanaw olu ka lasigidenso min bɛ Mali kɔnɔ yan a n'a ɲɔgɔnna caman ko madame le ministre de y'a ye sisan awa an tɛ se ka to nin na ni wulikajɔ ma kɛ ka dɛmɛbaw sɛgɛrɛ limanaw dɛmɛ ka na joona awa ko Mali jamana la bi a bɛ se maa 6 ani murumuru 4 ma n'i y'a maliden yɛrɛ sigi 100 o 100 maa 28 bi olu mago bɛ dɛmɛ yɛrɛ de la limanaw a kɛra balo ye o a kɛra ayiwa ji ye a kɛra sanuya ye a kɛra fɛn o fɛn hali ka i yɛrɛ sutura limanaw kɛnɛya kalan awa hali lakana baloko nasiraw nin bɛɛ lajɛlen ye fɛn ye bi maliden hakɛ min fɔra sisan o mago b'o la olu cɛla maa 4 ani murumuru 7 olu kɔni ta ye joona yɛrɛ de u mago bɛ dɛmɛ la ministre de ye nin ye sisan a n'a ka développement social ɲɛmɔgɔ ka taa se min ye awa taama in na min bɛ ambassadeur min bɛ awa confédération suisse helvétique ale kɛrɛfɛ ye ani coordinateur résident système des Nations Unies coordinateur humanitaire et directeur national développement social awa olu bɛ madame le ministre nɔfɛ nin taama in na limanaw awa Asaba Jalo Ture yɛrɛ ka kuma la limanaw a kɔni a ye jɔnwala fɔ sabu a ko awa bi Mali mago bɛ dɛmɛ yɛrɛ de la ko o de la a ye wale ɲuman dɔ ta ka ɲɛsin coordination humanitaire min n'o ye diɲɛ tɔnba ka bolofara min bɛ dɛmɛ la OCHA ka taa se OMS ma ani ACR OIM CICR fo ka taa se BIT ma madame le ministre ye ninnu bɛɛ lajɛlen fo u ka dɛmɛ la k'u k'a lajɛ halisa san 2025 min filɛ n'an b'o la nin ye ko u kɔfilɛ Mali la a dɛmɛ ko nasira ninnu na yɔrɔ madame le ministre a taa kun ye min ye o ye dɛmɛ ɲini de ye limanaw a jala k'a fɔ ko fɛn fɛn ye kalanko ye fɛn fɛn ye jiko ye fɛn fɛn ye ayiwa baloko ye madame le ministre Asaba Jalo Ture ko a bɛ ka laɲini kɛ nin sira ninnu de kan walasa awa jamanadenw kana se ka sɛgɛn ɲina san 2025 kɔnɔna la kunnafoni filɛ nin limanaw an ye nin bɔ soir de Bamako kɔnɔ aw bonya b'a la. An b'a kuncɛ ni fasirili sɛbɛn min ye an k'a ma ko le challenger limanaw a kumana a y'a yira k'a fɔ ko nin affaire dɔ ye min bɛ dugukolo ko fɔ awa ko titre foncier don n'u k'a ma TF 1637 a filɛ nin ye samaya limanaw challenger y'a yira k'a fɔ ko nin titre foncier ko in affaire awa ɲininkali de kɛlen bɛ yalima kiri tigɛra kiri jaabi yɛrɛ dira munna kiri jaabi min dira halisa n'o ye cour d'appel ka awa arrêt ye a tɛ ka se ka don ba la sabu cour d'appel kun ye kiri min tigɛ limanaw kiri in kube in a kɛra kube min da jara kɛrɛnkɛrɛnnenya la cheminots la n'o ye terrain baarakɛlaw ye a jala k'a fɔ limanaw an ka jamana kɔni kɔnɔ yan sariya bɛ fɔ nka sariya labatoli o y'a damana ko de i b'a sɔrɔ kiri dɔw bɛ yen a bɛ tigɛ a fɔ ko awa jo dira jotigi ma ka jalaki di jalakitigi ma nka o kiri yɛrɛ bɔli a sira ma o fana y'a damata ko ye kiri tigɛli tɛ baasi ye dɛ nka kiri k'a ta bala jalakitigi ka to a ka jalaki kɔnɔ walima jotigi ka to a ka jo kɔnɔna la o y'a damana ko de ye Dirisa Togola min ye fasiri kɛ a y'a yira k'a fɔ ko awa min tora sisan sariya min tara a jala k'a fɔ ko affaire min filɛ n'o ye TF numéro 1637 samaya ko cour d'appel ye kiri in tigɛ awa a kɛra mai kalo tile 8 san 2024 tɛmɛnen na ko ka tila ka yamaruya di k'a fɔ ko sefa wari 60,000 ɲɔgɔnna o ka sara ka se ka min bɛ amical min n'o ye
awa cheminot ye olu ka amical kɛrɛnkɛrɛnnenya cheminot ka jɛrɛjɛkulu ka dugukolo dɔ de bɛ yen dugukolo in kun minɛna u la u ye kiiri in kɛ san caman u yɛrɛ kun t'a dɔn ko kiiri in bɛna se nin na nka jamana ala ni sariya sababu min bɛ tali kɛ kiiri da jara u la TF min filɛ nin ye jamanaw n'a kiiri da jara u la mun tora sisan ko dɔw de kun kɛlen bɛ ka taa so jɔ k'u ka dugukolo minɛ u la k'a k'u ta ye k'a fan bɛɛ lajɛlen kɛ so ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ kiiri da jara cheminot la cheminot bɛ min ɲini sisan u ko k'olu yɛrɛ t'a fɛ a ka kɛ jagoyala ko ye sariya min tigɛra sariya in ka bɔ a sira ma nka yirala k'a fɔ min kɛra kiiri yɛrɛ la limanaw a bɛ se san 20 ɲɔgɔnna ma kiiri min da jara cheminot la sisan dossier bɛɛ lajɛlen jara u ka gɔrɔsi yɛrɛ b'u bolo ko laɲini min bɛ yen sisan o de ye ka finitigiw da isew kan ka taa yɔrɔ so minnu jɔra cheminot ka dugukolo kan ka taa bɛɛ ci ka bɔ yen o de dɛsɛlen bɛ ka kɛ bi ko min ye lakanabaaw ye gardi walima finitigi wɛrɛw olu de dɛsɛlen bɛ ka ɲini ka fara isew kan jamanaw ka taa yɔrɔ ci ka yɔrɔtigiw ka yɔrɔ d'u ma n'o ye cheminot ye kunnafoni filɛ limanaw ko an t'a bila nin kan yan le challenger an ye nin sɔrɔ a kɔnɔna la o kuma na waati sera ni ala sɔnna sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a gafe kuraw bɛ bɔ an b'o lakali aw ye ladira kɔnɔna la aw ni ce a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ